Ni alado ni ma Yesu don. Alisai ma alado. Ni Yesu don ni ma ni sinu don. Alisai ma alado. Ni alado ni ma Yesu don. Alisai ma alado. Ni Yesu don ni ma ni sinu don. Alisai ma alado. Ni alado ni ma Yesu don. Alisai ma alado. Ni Yesu don ni ma ni sinu don. Alisai ma alado. Ni alado ni ma Yesu don. Alisai ma alado. Ni Yesu don ni ma ni sinu don. Alisai ma alado. Dɔw b'a fɔ k'u bɛ Ala dɔn. Kasɔrɔ ma alado. Olu b'a fɔ k'u tɛ Yesu dɔn. Alisa i ma Ala dɔn. N'i ye Ala dɔn i kan ka Yesu dɔn. Yesu bɔra Ala la. N'i ye Ala dɔn n'i ma Yesu dɔn. Alisa i ma Ala dɔn. Ni alado ni ma Yesu don. Alisa i ma Ala dɔn. Ni Yesu don ni ma ni sinu don. Alisai ma alado. Ni alado ni ma Yesu don. Alisa i ma Ala dɔn. Ni Yesu don ni ma ni sinu don. Alisai ma alado. Dɔw b'a fɔ k'u bɛ Yesu dɔn. Kasɔrɔ ma Yesu don. Olu b'a fɔ k'u tɛ ni senu dɔn. Alisa i ma Yesu dɔn. N'i ye Yesu dɔn i kan ka ni senu dɔn. Yesu ye ni senu ye. N'i ye Yesu dɔn n'i ma ni senu dɔn. Alisa i ma Yesu dɔn. Ni alado ni ma Yesu don. Alisa i ma Ala dɔn. Ni Yesu don ni ma ni senu don. Alisai ma alado. Ni alado ni ma Yesu don. Alisa i ma Ala dɔn. Ni Yesu don ni ma ni senu don. Alisai ma alado. Ala y'an kanu fo ka denkɛ ci. Denkɛ kanulen Yesu. Ni mana da matigi Yesu la i na kisi laban don. N'i ye Yesu dɔn n'i ma kɛwale dɔn. Alisai ma Yesu don. N'i ye Yesu dɔn n'i ma fanga dɔn. Alisai ma Yesu don. N'i ye Yesu dɔn n'i ma sebaya dɔn. Alisai ma Yesu don. N'i ye Ala dɔn n'i ma Yesu dɔn. Alisa i ma Ala dɔn. Ni alado ni ma Yesu don. Alisa i ma Ala dɔn.